o be cɛ minɛ fura de don. Cɛ min b'i ka so n'a b'i ka so kɔnɔ n'a bannen don i la, o be fana muso min b'i ka so n'a b'i ka so kɔnɔ a bannen don i la, amiruso bɛ n'o dalilu d'i ma bi cɛ minɛ fura la muso minɛ fura la. N'i y'o kɛ ni lahara tɛ a muso kelen, a bɛ se ka ba diɲɛ bɛɛ la, mais a tɛ se ka ba e la. Mais kɛnkɔnɔ de don dɛ. Mais muso baara tɛ dɛ, muso minɛ fura de don. Parce que muso minɛ fura bɛ yen, muso baara bɛ yen. Muso min n'i cɛ b'i ka so, a b'i ka dumuni kɛ, a b'i ka fɛn bɛɛ kɛ, i bɛ se ka kɛnkɔnɔ k'a la. O cɛ kelen a bɛ tugu e kɔ de, a tɛ se ka fara e la. O bɛ fana cɛ min fana ni muso t'i fɛ, a b'i ka so kɔnɔ, i fana bɛ se ka kɛnkɔnɔ k'a kɔnɔ, a bɛ tugu i kɔ. Mɛ n'o de d'aw ma émission in laban na. A ye émission in lamɛn kosɛbɛ, a ka émission in partager bɛɛ tout. Fɛn fɛn de bɛ émission in ka lamɛn ni wagati in na, bɛɛ de ka lamɛn. Bɛɛ fana ka partager pour que nafa min bɔ a la donc bɛɛ ka sɔrɔ. Parce que alhamdulillah rabbil alamina, amiruso tile kelen mori, Ala ma fɛn fila da anw ma. Ala ye dɔɔni de d'a ma. Ala ye fɛn fɛn d'a ma o kɔfɛ, dɔɔni de nana n'o bɛɛ ye. An ye fɛn fɛn sɔrɔ o kɔfɛ, dɔɔni de nana n'a ye. Ala ma fɛn wɛrɛ d'a ma, Ala ye dɔɔni de d'a ma. Mais an ye fɛn fɛn sɔrɔ o kɔfɛ, dɔɔni in kɔfɛ, ale de nana n'a bɛɛ ye, dɔɔni de nana n'a bɛɛ ye. O la an bɛ Ala fo la ka waleɲuman don. Donc dan tɛ foli min na. Comme Ala sɔnna ɲinan sunkalo a tile 10 laban a sera. Comme san o san an bɛ Ala deli dɔ kɛ, Ala deli min ye kun faya kun ye, fɛn min ye kɛ a bɛ kɛ ye, min tɛ jɛ yɛrɛ fewu, an b'o Ala deli kɛ san o san. An b'o Ala deli kɛ. O bɛ kɛ sunkalo tile 10 laban de kɔnɔ, parce que sunkalo tile 10 laban latigɛ su b'o de kɔnɔ. Bon mɔgɔw ye ko minnu ɲini Ala fɛ ni Ala ma sɔn yɛrɛ fewu. Ni Ala delila la nin sunkalo in na mɔgɔw bolo, mɔgɔ minnu ni Ala ka di, n'u sɔnnen don ko ne ni Ala ka di, bɛ fɛn dɔ bɛ e ni Ala cɛ, latigɛ su bɛ ka na, Ala b'a latigɛ. Bon o kɔnɔna la latigɛ su san o san an bɛ mɔgɔ hakɛ dɔ ta. Mɔgɔ hakɛ minnu an b'u ta fɛn minnu n'u ye Ala delila la, diɲɛ fɛn ma woloma de, diɲɛ ko ko e Ala de delila la, Ala ma sɔn i bolo. Na Ala bɛ sɔn i bolo, i bɛ amiruso lamɛn. Ni Ala tɛ sɔn i bolo fana, hali ni ye amiruso lamɛn i tɛ da la, parce que an ye Ala deli, an ko Ala mɔgɔ minnu ni e sɔnna u ka latigɛ ma, ko e latigɛ k'u ye, ko i bɛ n'u mago in dilan. An bɛna wele da i ka jɔnw ye, i ka jɔn minnu mago dilannen don, ni mago minnu b'u la diɲɛ kɔnɔ, n'u ye kɔrɔn boli ka tile bi boli, ni Ala tɛ ka se k'a kɛ, ɲinan ni e kelen don k'u fara latigɛ kan. Fɛn kelen tɛ dɛ. Diɲɛ fɛn o fɛn n'a b'i la diɲɛ kɔnɔ, comme san o san an bɛ mɔgɔ min ta latigɛ su, n'o ye Layilatul Qadri su ye. Layilatul Qadri su min, ni Ala bɛ latigɛw kɛ a ka jɔnw na, fɛn fɛn kan ka kɛ, na Ala b'a sɛbɛn, mɛlɛkɛw b'a sɛbɛn, nin kan ka kɛ nin ye, nin kan ka kɛ nin ye, nin kan ka kɛ nin ye, ni ɲinina Ala ka nin jɔ in fɛ, nin bolo, nin kan ka kɛ nin ye. Na Ala b'a latigɛ, o Layilatul Qadri su, a tɔgɔ sɛbɛnni daminɛna. Mais san o san an bɛ Ala hakɛ ta, n'o ye 99 ye. O bɛ fana an bɛ 111 ta, n'o ye duwawu jaabi hakɛ ye. O b'an bɛ 201 ta, n'o ye kira Muhamadu yɛrɛ ka hakɛ ye. An bɛ ninnu de ta san o san. Mɔgɔ minnu n'u ye kɔrɔn boli ka tile bi boli, hami kelen tɛ dɛ. Nafolo ko hami bɛ e la, e b'a fɔ i ka nafolo baara, an k'a fara Layilatul Qadri su baara kan. I b'an wele, an ka nɛgɛjuru sira min bɛ ka tɛmɛ, i b'an wele o kan. I b'a fɔ ko ne ka nafolo baara za wagati la, a y'a kɛ Layilatul Qadri su la. An b'a fara ka o ye kun faya kun. E min bɛ yen, e bɛ Faransi, i bɛ États-Unis, papier de tɛ e bolo. E b'a fɛ ka papier sɔrɔ sisan ɲina. E b'a fɛ ka sɔrɔ sisan. Kun faya kun. Layilatul Qadri su, an b'a baara la. I b'an wele, nɛgɛjuru sira min bɛ ka tɛmɛ, an b'a baara. E min ye furu ɲini kɔrɔn tile bi bani baba i m'a sɔrɔ, e b'a fɛ i ka furu ko Ala deli ka kɛ Layilatul Qadri su ye, n'o ye kun faya kun, a kana wuli yɛrɛ fewu, a ka kɛ dɔrɔn a ka jaabi, i b'an wele. E min tɛ baara la, e b'a fɛ i ka baara ko a ka kɛ kun faya kun ye, i b'an wele. E min bɛ biro de la, i sɛgɛnnen de don, i ye Ala deli kɛ fan bɛɛ la, a ma se ka jaabi, i b'a fɛ a ka kɛ kun faya kun ye, amiruso wele. Fɛn kelen ma woloma de. Fɛn o fɛn n'a ba aw la, fɛn o fɛn n'a ba aw la, n'a b'a fɛ a ka jaabi, ni Ala deli de don, a ye amiruso wele. Su 100 tɛ dɛ, su 200 tɛ dɛ, ni su 10 laban in dɔrɔn de kɔnɔna de don.
abeke fɛn fɛ n'an y'a kɛ nin nin tile tan laban in kɔnɔ a bɛ jaabi parce que an y'a ɲini Ala fɛ an ko Ala an bɛ n'i deli mais i ka jɔ minnu ni e y'a dɔn latigɛ su la k'u ka kow tɛna latigɛ o kana se k'an wele i ka jɔ minnu bɛ yen ni e y'a da ko hami minnu b'u la k'o tɛna dilan yɛrɛ fewu i kana sɔn u k'an wele bon an ɲɛ Ala deli o la ka sɔrɔ ka video in kɛ o de kama video in kɛra video pereselen ye Amidu y'a kɛ nin cogo la diɲɛ hami o hami n'a b'i la diɲɛ kɔnɔ furu ko hami den ko hami fɛn o fɛn n'a a b'i la an ye min fɔ a ma min fɔ parce que video in kɛ kun ye dɔrɔn k'a yira Ala ka jɔnw na Ala ka jɔn minnu ka duwawu jaabilen don fɛn min bɛ e la n'a y'a sɔrɔ Ala bɛna dilan message i b'a lamɛn a lamɛnnen kɔ fana i bɛ da la donc nin ye message kunkurunin ye a denkɛ a balimakɛ Amidu So tile kelen Mori Mali jamana kan nɛgɛjurusira minnu bɛna tɛmɛ a b'a jija a bɛ WhatsApp ci minnu bɛ WhatsApp jamana ko ka u bɛ WhatsApp ci ne ye WhatsApp ci a fɔ dɔrɔn ne b'a fɛ ne ka Ala deli ka kɛ sunkalo su ne ka problème ye nin de ye donc a bɛ kɛ min na an b'o f'i ye n'an y'o f'i ye problème t'a la Ala y'a latigɛ a bɛ kɛ o ye diɲɛlatigɛ jɔn o jɔn de ye fɛn o fɛn b'i la i bɛ hali Mali kɔnɔna la n'i y'an wele n'i m'an sɔrɔ i b'a kɛ WhatsApp ye a ne ka problème ye nin ye ne b'a fɛ Ala ka sɔn a bɛ kɛ min na an b'a f'i ye n'an y'a f'i ye Ala sɔnna kun fayakun a kɛra Ala fɛ Ala y'a kɛ donc o la an bɛ Ala tanu comme an kun ye layidu ta mɔgɔw ye émission laban na an ko bɛɛ de k'a lamɛn bɛɛ tu an bɛna muso minɛ fura di bɛɛ ma bon an bɛna muso minɛ fura min di ou bien an bɛna cɛ minɛ fura min di n tɛ cɛ ko baara ni muso ko baara ye dɛ ni cɛ murutili bolo ni n'a tɛ ɲɔgɔn kan fewu i furulen t'a ma an b'o baara ni muso murutilen do i bolo i n'a tɛ ɲɔgɔn kan ou bien i muso dɔ fɛ i tɛ se k'i kungo f'a ye an b'a baara ni tubabu muso n'a murutira a y'i janfa k'i ye farafin ye an b'a baara sisan a tɛ se ka sigi a tɛ se ka jɔ an b'a karaba sisan a ka fɛn bɛɛ de bɛ bɛn i ma hali tubabu muso in bɛ baara kɛ k'a d'i ma n'a ka nafolo bɛɛ bɛ bɛn i ma e bɛ muso dɔ fɛ wari caman b'a bolo muso in y'a yɛrɛ fusa e ma ko fɛn tɛ e bolo i bɛna an b'a baara sisan o ye cɛ baara ni muso baara ye ou bien fana muso min a banna e la ko fɛn de tɛ e bolo ou bien y'i ka bolola wari dɔ a la i bolola wari dɔnnen ko a la a k'a dun ka ban a tilala ka ban i la i bɛna an b'o baara mais o tɛ nin ye dɛ mais nin bɛna min d'i ma nin ye kɛn kɔnɔ de ye muso min n'i bɛ so kɔnɔ i bɛ cɛ ka so cɛ t'i fɛ ou bien cɛ muso b'i ka so e yɛrɛ b'a dɔn a t'i fɛ a t'i lamɛn nin dalilu lamɛn Amidu So bɛna nin bɔ n kɔnɔ k'a d'i ma ne tɛ fayida d'i la ye dɛ mais ne bɛ kelen kelenninw minnu di olu de tɛ wuli parce que ne ye nafolo baarakɛla de ye Mali jamana kan mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ kɛ nafolotigi ye Mali jamana kan ni za wagati kudamu b'a tigi bolo ne Amidu So ne b'a la o kɔfɛ ni fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ n'a ko k'a tɛ kɛ fɛn kelen pe bɛ ne bolo ni n y'o kɛ o bɛ kɛ o kɛbaga ye ɲɛ ni cɛ murutila muso bolo o fana kɛbaga ye ɲɛ mais n bɛna dalilu fayida min di aw ma n'o ye muso minɛ fura in ye a ye nin kɔrɔbɔ i bɛ taa kungo kɔnɔ yiri ma woloma dɛ yiri ma woloma mais kana kɛ yiri ye yiri min ŋɔni b'a la kana k'o ye a kɛ yiri ye ŋɔni tɛ yiri min na ŋɔni tɛ yiri o yiri la ni yiri in bɔra ni yiri wɛrɛ bɔra yiri in duguma n'u taara ci ɲɔgɔn na sanfɛ u yɔrɔ minnu cira ɲɔgɔn na sanfɛ i b'o yɔrɔ in de tigɛ n'i y'o yɔrɔ in tigɛ i bɛ na n'o yɔrɔ in ye n'i nana n'o yɔrɔ in ye i bɛ kira tɔgɔ min tɔgɔ ye ko Muhamadu i b'o sɛbɛn n'i y'o sɛbɛn mais i b'a kɛ tigɛlen ye i bɛ daminɛ mimu i b'o sɛbɛn a dama na k'a tigɛ ka laban mimu ko fana sɛbɛn a dama na k'o tigɛ ko moriw b'a dɔn n'i y'o kɛ ten cogo la i bɛ daminɛ mimu sɛbɛn a dama na 11 ka laban mimu sɛbɛn a dama na 11 ou bien fana i b'u sɛbɛn k'o kɛ kelen ye mais n'i bɛ n'u ko i bɛ daminɛ mimu ko a dama na k'a ni laban mimu bɔ ɲɔgɔn na n'i y'o kɛ i ye yiri min tigɛ kungo kɔnɔ n'i nana ni yiri in ye i bɛ yiri in susu i b'a kɛ mugu ye mais jija Ala kama kira kama i k'a kɛ tile kelen ja ye n'i y'a kɛ tile kelen ja ye daminɛ mimu
ibo ke biton kono ibe yiri fitinin faraka laba mimui ibo bla yiri kono ibo bla biton kono ibo fana yiri fitinin kala ibo fana bla adamana biton kono me damine mimui ibi togo ani muso in togo seve kono ku nyesi nyogoma laba mimui ibi togo ni muso in togo fana seve kono ku nyesi nyogoma iba ko chogola ni ako chogola damine mimui o sevene be bito minga eki jija iko fitinini doronke muso in kono laba mimui be min kono ijija ikato ko imu iyerela ube fana ne tulu bibolo ko fitinin giga tulu la ikamu wallahi ala kalikando donde menan kale de Allahu de la ala kalikando do nieni utiliser kase su keme an su tan kelema ni laharate muso kele ntise ga farla abi kanu ki kanu naye jinya wakati be ka kbolo mo kurade mais muso mine dalute de ya famu muso bara tede wala chemunu ni muso bi kaso ani muso mini chebi kaso me ka muso bara kana murtira tara kana o ibise amiru somola che murtila mboro ibise amiru sola nga tubabu muso te kan kuma kame ibise amiru somola mbe franci muso yensege ibise amiru somola ola amiru so abe duwa kenye ne sungalo bayin koso abe duwa kenye kile talaba niyo message de ala keleno ka mugo da ko femi mbila kabina glan o ibe amiru so wele fema woloma de menatina nye fe ko ala me e fara latige tawka munun ta kan ganye etatula etise ga wele parce que on nyala deli ola ala sono makaba donc ola ambe befo kabela jelen wal nyumando kanu mugaw ayaki ala kama kira kama aka ni partager parce que wakati kunguruni ndorone donc quoi sungalo kile talaba ndorone do wakati bana donc amba foko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa jami'il anbiya'i wal mursalin wa sallim tasliman kaseeran la ilaha illa allah subhanaka inni kuntu minaz zalimina alhamdulillahi rabbil alamin.